Bikardon marsikalo kile mugan wɔɔrɔ san 2022 o ye Mali jamana ka bɛjɛ fanga tali ale sanku san 31 na o ɲɛnajɛw ni o kɛra an ka jamana kɔnɔna na bidon in na an ka kunnafonidilaw sera ka wuli ka maaw ma ka u ɲininka ni bɛjɛ fanga nali an ka jamana kɔnɔna na mun de kɛra mun de tora mun de kan ka kɛ olu bɛna ɲɛfɔ aw ye kunnafoni kɔnɔna na. Namboro Direction Générale du Commerce et de la Concurrence et de la Consommation n'o ye DGCC olu ka animation ni conférence de presse dɔ kɛ min ta ko fɔlɔ ni o kɛra an ka jamana kɔnɔna na u ni kunnafonidilaw yaasa ka ɲɛfɔli kɛ u ye baara cogoyaw la fo ka taa se maaw kɔni tɛ ka faamuyali mun kɛ wari fɛn olu sɔngɔkow la nin waati in na. N'an bɔra jalisa sabanan ale ye ɲɔgɔn ye mun bɛ kɛ san o san Amadiya diinɛ olu kɔni maaw fɛ ni nin ye a tako 13 ye an ka jamana kɔnɔna na a bɛ kɛ yaasa maaw olu bɛ se ka Ala ko suma ka dɔ fara o kan cogo min na ninnu de ye bi su in na bakurubaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni. An lamɛnbaaw aw ni su i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ aw ɲɛna bakurubaya la cogo min na an ka jamana kɔnɔna na Bikardo marsikalo tile 26 san 2022 o de ye an ka bɛjɛ fanga ale tali a san 31 na o ɲɛnajɛ ye mun kɛra an ka jamana kɔnɔna na bɛjɛ fanga yɛrɛ nali an ka jamana kɔnɔna na a kɛra sababu ye ka kuma di maaw ma kulu ka olu sigi fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na fɛn caman bɛ ni olu kɔni bɛ kɛ ni o dɔw bɛ tali kɛ sariya sun sigili la o de hukumu kɔnɔna na ka daminɛ o don fo ka se bi la bɛjɛ fanga yɛrɛ kɔnɔna na mun de kɛra mun de tora mun de kan ka kɛ jamana kɔnɔdenw y'u hakilinata di o la Umu Jakite ale ni Sɛki Kulibali ka kuma galamani na. Bɛjɛ fanga kɔni ye taabolo dɔ ye min kɔnɔna na fanga fanba o kɔni ye jamanadenw ta ye o de kɔnɔna na kabini Musa Tarawele ka fanga bin waati fo kana bila bi la an bɛ bɛjɛ fanga kɔni de kɔnɔna na wa yirala k'a fɔ san o san marisi kalo tile 26 o kɔni ye dɔnba ye min kɛrɛnkɛrɛnyana bɛjɛ fanga ale kɔni kan yala Mali jamanadenw olu ye nafa jumɛn de sɔrɔ nin bɛjɛ fanga in na. Bon an kɔni bolo bɛjɛ fanga daminɛ ni sisan cɛ ne ka jate la san 31 bon an ye faamuya min sɔrɔ la an tun kan ka nafa min ɲɛ an ma se k'o ɲɛ parce que Mali ka fɛn caman bɛ yen an bɛ se k'a fɔ a fɔlɔlama tun ka ɲi n'a sanama ye bon o ka ca mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn bonya cogo min na fɔlɔ o bonya tɛ yen sisan bon mun ye sɔrɔko fana ye ne ka jateminɛ la mɔgɔw bɛ degun min na sisan u t'o ɲɔgɔnna na fɔlɔ fo o fana ɲɔgɔnna tun tɛ yen fɔlɔ mais anw ye mun lakɔlɔsi sisan Mali la sisan bɛɛ de bɛ bɛɛ contre la bɛɛ de bɛ bɛɛ buruja bon mɔgɔw n'aw bɛɛ de bilala ɲɔgɔn contre la ka ɲɔgɔn buruja a ka gɛlɛn aw ka jamana ka taa ɲɛ parce que n'i ye Malien ɲininka bi k'a ka mɔgɔ ɲuman yira la mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ ɲuman yira bɛɛ ko bɛɛ man ɲi i y'a faamuya bon tant qu'an b'o cogo la an tɛ se ka progresser bon o de juguyara démocratie kɔnɔ kosɛbɛ. Min faamuya démocratie ko la a ma ɲɛni kɛ Mali la yan a ye tiɲɛni de kɛ fɔ tiɲɛni belebeleba ka tila ka kɔsɛki bolo da parce que mɔgɔ bɛ danbe kɔrɔ min kɔnɔ n'o ye ka ɲɛnamaya ɲɛta kun dilali ye bonya ni karama ni ɲɔgɔn dɔn ni ɲɔgɔn kanu démocratie nana min sɔrɔ an fɛ yan a y'o ban k'a daminɛ dukɔnɔlaw la ka taa kɛnɛmanaw la ka taa jamana fan bɛɛ démocratie ko kuma fɔlen fo kana bila fɔ bi la mɔgɔ si ma hɛrɛ sɔrɔ a ko kɔnɔ parce que munna hɛrɛ ma sɔrɔ a kɔnɔ n'i y'a mɛn hadamadenya ka ɲi bonya de don bonya fɔlɔfɔlɔ ye hadamadenya ja de bon ni bonya tɛ hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ fɔ bɛɛ kɛra mɔgɔ kodɔnna ye bɛɛ kɛra ɲɛfaralen ye donc mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ bonya kɔnɔ bon laadiriya banna hadamaden tun maloya ka ko minnu kɛ fɔlɔ bon sisan olu bɛ ka kɛ masa ni denw cɛ denw tɛ masa bonya denw mako tɛ masaw la bon masaw fana y'u ka kɛtaw bila bi jɔ mais bi o t'a la i yɛrɛ den i b'a fɔ a ma kɛ tan a b'a yirala k'a fɔ a ɲɛ kan hali n'a ma fɔ a da la n tɛ i b'a dɔn a ɲɛ kan a man d'a ye donc ne y'o kɛ a masiba fɔlɔ ye filanan ye jumɛn ye jamana mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka mara kɛ kɛcogo minnu na o t'a kɛcogo ye fo adamadenw ka bɛn ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ka jamana warali dabila jamana warali ye jumɛn ye i man ka min dun k'o to yen komi o t'anw ka sira ye mais ɲininkali don i man ka min kɛ i man k'o kɛ i kan ka min fɔ i kan k'o fɔ. Nka maa dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko bɛjɛ fanga ale kɔni ye taabolo ye min ka ɲi an ka jamana ma. Jamanadenw kɔni sago de bɔ yɔrɔ la bɛjɛ fanga a ka ɲi jamana ma fila jamanaden ka don da kelen ka bɔ da kelen de n'an jɛla kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ bon n'an jɛla k'an dege di ɲɔgɔn ma a kan ka dɛsɛ ko dɔ la an tɛ se ka dɛsɛ o la mais n'an fɔla ɲɔgɔn kɔ an kan ka fɛn dɔ sɔrɔ an tɛ se k'o sɔrɔ mais n'an bɛnna alhamdulilayi
lila be ɲɛbɛrɛ donna kogo la o y'a sɔrɔ a pɛrɛnna mais n'a ma pɛrɛ ɲɛbɛrɛ tɛ se ka don kɔrɔ b'a jira bamanankan na an bɛɛ ka jan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'an bɛ an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o bɛ jamana taa ɲɛ fɔfɔ ɲɔgɔn kɔ an k'o dabila hakilijigi bolo ma f'an k'a dɔn k'a fɔ marisi kalo tile 26 san 1991 o ye waati ye min kɔnɔna na an ka fintigilakaw ni olu kɔni ye dankari Musa Tarawele ka jagoya fanga o kɔnɔna. DGCC maaw ni o ye sanni feere ale kɔni ɲɛmayaso ye olu ni kunnafonidilaw ye café de presse o ta ko fɔlɔ ka o baaraw k'o kɛ jumadon marisikalo tile 25 san 2022 yaasa ka kunnafonidilaw ka olu ladɔnniya u ka baaraw cogoyaw kan fɔ ka taa se maaw tɛ ka faamuyali mun kɛ dumunifɛnw olu sɔngɔ dayɛlɛnni na ale ni bisibasa min bɛ o la nin waati in na an kɔni bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana kɔni gouvernement bɛ ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa sugu ninnu kɔnɔna na mun bɛ tali kɛ dumunifɛnw na olu bɛ se ka sɔrɔ yen cogoya min na Mamadu Jalo ale ka sɔrɔlen don. A bɛ dɔgɔkun dama dama bɔ an ka sumanw fɔ ka taa se an magoɲafɛn wɛrɛw ma olu sɔngɔ yɛlɛnna kosɛbɛ min kɛra sababu ye jamanadenw u y'u ka dusumakasi yira o de hukumu kɔnɔna la cakɛda mun sigilen don jamana fɛ walasa fɛn min ye suguko koɲɛw ani sɔngɔ sigiliw baaraw ɲɛnabɔli ma n'a bɛ wele DGCC olu ye lajɛ kɛ ni kunnafonidilaw ye walasa ka ɲɛfɔli k'u ye fɛɛrɛ minnu bɛ kɛ cogo min na an magoɲafɛnw bɛ an ka jamana na sɔrɔ ani jamana yɛrɛ ye musaka minnu ta walasa nɔgɔya bɛ se ka kɛ an ka fɛnw sɔngɔ la cogoya min na ni ɲɔgɔnnajɛ kofɔlen sen fɛ fɛn min ye ni cakɛda kofɔlen ɲɛma ale y'a yira k'a fɔ fɛn min ye embargo ani gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔna la o ma kɛ sababu ye walasa ka sɔngɔw yɛlɛ nka fɛn min ye gɛlɛya minnu yɛrɛ bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la olu de kɛra sababu ye ni ka an magoɲafɛnw ani an ka sumanw k'u sɔngɔ yɛlɛn kosɛbɛ min ni maa se t'a la ka kɛɲɛ ka bɛn ni nin waati gɛlɛya in parce que a b'a kalama jamana diɲɛ yɛrɛ fan bɛɛ bi sɔngɔko a kuma cayalen bɛ kosɛbɛ bon an k'an sigi ka baro kɛ walasa k'a lajɛ mun kosɔn sɔngɔw bɛ nin hakɛ la diɲɛ kɔnɔ ani Mali la ale ni embargo jɔyɔrɔ kɛra mun ye sɔngɔw hakɛ la bi bon an ka jateminɛw y'a yira ale ni an ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ n'an y'o olu yira o la a yira k'a fɔ ko ni embargo in n'a ta o bɛɛ an ka jago ma jɔ surtout ka ɲɛsin da dumunifɛn ninnu ma a bingalen wale talen ka jamana sɛgɛrɛ tile fɔlɔ ni semaine fɔlɔ minnu kɛra minɛn dɔ n'aw bɔra o kalama o ye sukaro ye sukaro sɔngɔ ko gɛlɛyara bon o sɔrɔla parce que mɔgɔw ka faamuyabaliyaw ale ni mɔbili minnu tun bɛ n'ale gɛlɛya minnu donn'o la an y'olu ɲɛfɔ o tɛmɛlen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ an tun bɛ minɛn na don cogoya min na ni dɔ ma fara o kan foyi foyi ma b'o la donc minɛnw bɛ ka don gɛlɛya laban nana kɛ min ye dɔɔnin dɔrɔn o ye alikamako yɔrɔ ta fanfɛla ye bon o fana sirilen tɛ u ka bingale wale la n'o ye embargo ye o sɔrɔla min fɛ parce que diɲɛ kɔnɔ alikama bɛ bɔ yɔrɔ min na n'o ye Rusi jamana ye gɛlɛya min bɛ yen nɔ o bɛ diɲɛ bɛɛ bɔlen b'o kalama donc an ye ɲɔgɔn ye walasa an bɛ se k'o kunnafoniyaw olu di ɲɔgɔn ma fɛn minnu bɛ aw yɛrɛ fɛ kunnafoniw na an ka se k'olu sɔrɔ walasa an ka baara bɛ se ka ɲɛ an bolo mais an bɛ se ka hakilisigi min di mɔgɔw ma o de ye bɛɛ k'o faamuya ka timɛ minɛn hakɛ min donna minnu bɛ ka don ale ni baara jɔlen tɛ banki siraw fɛ baara jɔlen tɛ min ye pɔrikow ye cɛsiriw kɛr'o la donc an bɛ se k'a fɔ bi ni Ala sɔnna ma an bɛna se sunkaloba min ma minɛnw bɛɛ sugu kɔnɔna na bon komi laada caman na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sunkalo bɛ tɛmɛ cogoya min na a bɛ k'o cogo kelen de la ka semaine fɔlɔ mɔgɔw bɛ girin sukaro nɔfɛ mɔgɔ dɔw bɛ sukaro feere u ma deli ka sukaro feere donc u bɛ taa u b'a yala yala quartier kɔnɔ walasa ka dɔ ɲini a la o laada kɔrɔ min b'an fɛ o laada kɔrɔ de bɛ yen nɔ o t'a yira k'a fɔ ko sukaro ko gɛlɛya bɛ yen sukaro min b'an bolo yan nɔ kalo 4 fo ka taa se o sanfɛ a b'o bɔ min maralen bɛ an bolo yan donc sukaro ko tɛ an na malo ko tɛ an na gɛlɛya minnu bɛ yen ka kɔrɔ n'olu ye laadala gɛlɛyaw ye
an bɛ ka jija k'olu la mun b'a to olu bɛ se ka nɔgɔya c'est pourquoi n'i y'a jateminɛ gouvernement ye cɛsiri kɛ commissaire à la sécurité alimentaire la ni gɛlɛya kun bɔra dɔrɔn an bɛna ka na OPAM ka malo ka a dayɛlɛ mɔgɔw ye mɔgɔw bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la. an ka jamana ɲɛmɔgɔ fo ka taa se an ka feerekɛlaw ma olu ye cɛsiribaw de kɛ walasa sɔngɔ ninnu bɛ se ka to u nɔ la cogoya min na. A da sera fɛnɛ k'a fɔ sugu la a ka gɛlɛn fɛnɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka sɔngɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi ka d'a kan bɛ san caman bɔ bi an ka jamana sariya a y'a yira k'a fɔ bɛɛ bɛ se ka don ni feerefɛnw ye an ka jamana kɔnɔna la. Bɛjɛ fanga tali kana an ka jamana kɔnɔna na hukumu kɔnɔna na ni u kɛra marisi kalo tile 26 san 2021 ka daminɛ o don na fo ka taa se bila ayam yalima u mun sigira an ka jamana kɔnɔna na o kɔni bɛ a kɔni ka hakilina kɔrɔ u bɛ olu nɔfɛ hali bi wa yasa ka o kuma jaabi Abdulayi Salama Togola ale kɔni ye ayam ɲɛma kɔrɔ ye ni bɛɛ lajɛlen ma ale wele ko u wili a kɔni bɛna ni kuma ninnu jaabi Umu Kone ale ni Bebata Kulibali olu ka kuma galamani na. Yalasa ka Mali kalanko do dala k'a kɛ sanbalaɲɔ ye yalasa diɲɛma bɛ se ka misaliya ta a kan o de hukumu kɔnɔna na sanfɛ kalanden minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ dɔgɔtɔrɔya kalan ma olu ye jɛkulu sigi sen kan a bɛ fɔ min ma AYEM a kɛra san 1990 olu kun ye kalandenw ye Mali kalanko ani kalandenw ka hakɛ tɔbɔtɔli o jɔrɔ kun bɛ maa minnu na. K'a daminɛ san 1991 fo kana se bi ma yalisa nin jɛkulu in sigira kun min kama a kun ma tunu wa. Ka daminɛ san 1991 ka na bila san 2022 la i b'a ye k'a fɔ ko waati jiyana a bɛ san 30 ɲɔgɔn na bɔ AYEM bɛ nin na o kɔrɔ ye k'a fɔ ko maaw falenna génération falenna hakilinaw fɛnɛ bɛ falen o nɔfɛ kow kɛcogo yɛrɛ bɛ falen o nɔfɛ diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo bɛ falen o nɔfɛ donc n'i ko AYEM sugu min bɛ kan an mako bɛ AYEM sugu min na bi pour que kalanso Mali kalanso ka se ka taa ɲɛ ani ka Mali kalanso lakana o ye AYEM sugu ye jɛkulu min bɛna ka miiri jɛkulu in yɛrɛ sigila kun jumɛn na a sigila hakilina jumɛn kan mun bɛ ni hakili to hakilinaw jɛkulu yɛrɛ sigili hakilinaw la donc ka a dɔn k'a fɔ ko waati yɛlɛmana u tiɲɛ nka hakilina dɔ ye jɛkulu in sigi n'o ye ka Mali kalandenw ka hakɛw ɲini ka d'u ma ka kɛlɛ kɛ Mali kalandenw ka bila u ka hakɛ kɔnɔna na donc i man ka jɛkulu min ma ɲinɛ u kɔ ani jɛkulu fɛnɛ bɛna a hakili to k'a fɔ ko diɲɛ yɛlɛmana taabolo kuraw bɛ yen taabolo minnu kun bɛ kɛ san 1990 na diyagoya kɛ an k'o taabolo kɛ ɲina parce que sanw yɛlɛmana kow kɛcogo yɛlɛmana nka taabolo n'o de bɛ se ka laɲini sabati laɲini ye mun ye kalandenw ka kalan kɛ hɛrɛ la kalandenw ka hakɛw ka d'u ma taabolo mun bɛ bi n'o bɛ se ka bila sen kan bi tile kɔnɔna na ka laɲini sabati jɛkulu min bɛna i hakili to o taabolo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko bi Mali kɔlɔnko ka gɛlɛn nka maa si nimisi wasalen tɛ hali n'i y'a da AYEM yɛrɛ la hali AYEM yɛrɛ denw nimisi wasalen tɛ a la i bɛ kalanden caman mankan mɛn bi u bɛna f'i ye k'a fɔ ko AYEM tɛ yen kalandenw kama bilen u bɛna f'i ye k'a fɔ AYEM bɛ a yɛrɛ ka hakɛw de ɲini kama AYEM maaw b'u yɛrɛ ka hakɛw de ɲini u tɛ kalandenw ka hakɛ ɲini parce que u nimisi ma wasa donc o kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ko maaw yɛrɛ bɛ ka tigɛ kalandenw bɛ ka tigɛ AYEM na fo a bɛ dɔw ɲɛna k'a fɔ ko olu yɛrɛ ka sira tɛ AYEM ko in na olu ye kalanden ka olu ka sira t'a la donc fili b'o kuma kɔnɔ ne b'a fɔ kalanden Mali kalanden bɛɛ ye bɛɛ k'i hakili to AYEM na AYEM y'aw bɛɛ ta de. Fɛɛrɛ jumɛn de kan ka sigi sen kan yalasa Mali kalanko bɛ se ka kisi cogoya min na. Ka ɲini Mali AYEM maaw yɛrɛ fɛ baara taabolo a bɛ se ka falen k'a bila cadre kɔnɔ mun b'a to tiɲɛni caman b'a kɔnɔ olu de b'a kɔnɔ bon ni hakili ta o sira fɛ n'i ye Mali yɛrɛ kalanso tacogo ye bi e k'i hakili miiri dɔrɔn san o san AYEM de bɛ kɛlɛ kɛ ko bourse ni tuso mun ye ekɔlidenw ka hakɛ la dɔgɔmani k'o ka di san o san AYEM de bɛ kɛlɛ kɛ k'a fɔ ko professeur ka grève cayala il faut que gouvernement ka ko dɔ kɛ ani professeur ka bɛn k'olu ka se ka taa école la san o san AYEM de bɛ grève kɛ ko bantew ka classe kɔnɔ san o san AYEM de bɛ grève kɛ ko classe tɛ ekɔlidenw bɔ bon o yɛrɛ condition fitinin mun bɛ yen bi fo AYEM bɛ kɛlɛ de kɛ k'o makana e k'i hakili bila ni AYEM tɛ yen dun. Mali ɲɛmaaw Mali kalandenw bɛɛ lajɛlen sera wuli ye yalasa ka se ka nin kura don Mali kalanko la AYEM sigira kun min kama o kun a ka se ka lawaleya i n'a fɔ lawale la a kun bɛ lawaleya cogoya min na kalandenw ka nafan kama. Et sur ce, oser lutter, c'est oser vaincre. La lutte ne fait que commencer et la victoire est certaine. Je vous remercie. N'an bɔra yen an bɛ taa an ka jamana marabolo kunnafoniyaw la olu bɛna walawala Fatumata Tarawele fɛ. A y'aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la. An bɛ taa Kulikoro mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bananba ale Sɛrikili la. Tigɛ kɛra jahadima dɔw kan min kɛra an ka lakanaba tigilamaw fɛ ka sanga ni kari tɛmɛnen ye.
ni a kɛra banaba garabali la ni maa nunu n'u kɔni kun bɛ ka ɲini a bɛ waati jan bɔ u kɔni kun bɛ dogodogoli la banaba ale sɛrikili kɔnɔ min fɔra seereya dɔw fɛ hali bi an bɛ to kulukorokaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnya la kita ale sɛrikili la denmisɛnnin lakanani fɔ ka taa se a ka hakɛ o tɔbɔtɔli ma o de kun ye kalanbulon dɔ o babuse ye min sigira marsikalo tile 23 san 2022 ni a kɛra bɛnduguba ni o bɛ kita ale sɛrikili kɔnɔ lajɛ in kɔni kɛra maa 40 bɔɲɔnko fɛ min tali kɛ musolaka camanw na a kun de kun ye yaasa maa minnu ye ni lajɛ in kɛ u na se ka denmisɛnninw ka hakɛw ka olu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na fɔ ka taa se gɛlɛya min bɛ musomaninw olu donna kalanko la ka kuma o gɛlɛyaw kan ani musomaninw ka kalanko o na se ka don bala cogo min kalanbulon in labɛnna baɲumankɛtɔn dɔ fɛ min bɛ wele ko ONG Jeunesse et Développement fɔ ka taa se u dɛmɛbaga tɔn camanw ma ka kunnafoniw kuncɛ an bɛ taa Gawukaw fɛ sugujɔla dɔw minnu kɔni kun bɛ ka taa wanbariya o sugu jɔ bin kɛra olu kan ka sanga ni marsikalo tile 23 san 2022 min kɛra Batali ani Maya Dawali dugu ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛ Soni Alibert commune kɔnɔ binkali wale kɛra sababu ye ni maa dɔw jogina wa bin kɛra maa minnu kan u ye a yira ka fɔ ko zo ninnu kɔni tara ni u bolofɛnw bɛɛ ye maa joginenw olu kɔni tara Gawo o kɛnɛyaso la o don kelen bɛɛ EDM o baarakɛla dɔ min si bɛ taa san 30 o bɔɲɔnko la ale jenina k'a to kuran dilanna min kɛra ka ni a jɛɲɔgɔn dɔw to o bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la I n'a fɔ n bɔra k'a fɔ aw ɲɛna bakurubaya la cogo min na Mamadu Dinɛ ale bolo fara min bɛ n'u b'a wele ko Amadiya olu kɔni ka maaw ka san kɔnɔ ɲɛnajɛ mun bɛ kɛ ni o bɛ wele ko jalisa salana ale ta ko 13 baaraw olu kɛra ka kɛ ni Jumado marsikalo tile 25 san 2022 Kulukoro ale marabolo kɔnɔna na ɲinanta babu sen kun bɛ mun kan o de bɛ tali kɛ k'i hakili jigi ala kɔsumaw la yaasa mun bɛ tali kɛ mun basigi la o kana o de hukumu kɔnɔna na maa caman mun nana nin kɛnɛ kɔnɔna na o de kɛra sababu ɲuman ye olu ka se ka ala kɔsumaw ka olu de kɔni cɛya o de hukumu kɔnɔna na an ka kunnafoni dila Mamadu Jalo ale de kun bɛ a ye mun sɔrɔ o de filɛ nin ye diinɛ jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ wele Jamat Ahmadiya san 2 kɔfɛ u y'u ka laadala ɲɔgɔnye tako 13 kɛ min baaraw sigira sen kan Kulukorokaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya suban u ka misiriba min bɛ o kɔnɔna la a ma ladɔnniya k'a fɔ coronavirus bana kun kɛlen no sababu ye ka dan sigi fɛn min ye ni lajɛ ninnu na a bɛ san 2 bɔ o hukumu kɔnɔ ɲinanta u b'a laɲini walasa u ka tɔndenw ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka kalan kɛ ani alawelew walasa bɛn ani kelenya bɛ se ka sinsin cogoya min na maa bayirika caman de bɔra Mali fan bɛɛ fɛ ka na nin kɛnɛ kofɔlen in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa welelen k'u ye Nigerikaw ye ɲinanta bilalen k'u don babu mun kɔnɔ o de ye ka hakilinajigi kɛ ala kɔsuma na walasa dusukun bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na Amadiyaw de bɛ kɛnɛ kan a ye kɛ dan ye baara ɲuman kɛli la a ye kɛ dan ye a ye baara ɲuman kɛ k'a kɛ dantɛmɛ ye a ye kɛ dan ye dɔnni ɲini na a ye dɔnni fana ɲini a ye kalan kɛ a ka dɔnni ɲini a y'o fɔ o don a fɔra maa minnu ye a majorité bɛɛ farafin de ye africain de don parce que anw bɛɛ bɛ kulon kɛ dɔnni na k'an k'a ɲini o de b'an yɛrɛ sanfɛ an filɛ jalisa kɛnɛ min kan dɔnni yɔrɔ dɔ don an ka kan k'an ka denmisɛnw kalan u ka dɔnni kɛ olu de ye sini futɛnɛ yelenw ye olu de bɛ se ka jamana yelen ta sini an na tɔ jalisa ninnu na yan a y'a mago de bila a y'a ka nafolo to a kɔ mɛ an nana welekan jaabi welekan min fɔla a ka ca san 130 ye ni Madi yɛrɛ y'a tɔn sigi jalisa ninnu tɔn sigi kɛnɛ kan a nana welekan de jaabi mɛ Madi y'a fɔ ko tant que a bɛ bɛn ale b'a ɲini a balimaw fɛ u ka fara ɲɔgɔn kan donna don min ni bɛnkɛla don min kan jango ka ala ka kumaw lamɛn dɔrɔn ala kanu kama ani ka seli a ko n'o dun kɛra dun ale bɛ dugawu don o dugawu min ala ka kɛ maa minnu bɛna jalisa in ala ka k'u fɛ ala k'u sago d'u ma ala k'u sɔn nin yɔrɔ ɲuman na a k'a dɔn k'a fɔ gɛrɛsɛgɛ minnu b'a bolo ala de b'a di ale de b'a dɔn a b'a di waati min na a b'a dɔn a b'a di yɔrɔ min na ne bɛ dugawu kɛ a y'a ka nafolo minnu don a kɔ a gɛrɛsɛgɛ fɛn minnu don a kɔ ala ka barika don a la ala k'a jiden u y'a yira k'a fɔ jalisa sabanan ale hakilina de ye walasa Ahmadiya tɔndenw u bɛ se ka faamuyaliko ɲuman kɛ diinɛ yɛrɛ tagasira kan ani fɛnɛ
ka bɛn ni keleya sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ fɔɔ ka taa se balimaya siraw ani sindiya siraw jidili ma i n'a fɔ ahmadiyya yɛrɛ ka laɲini ye mun ye bɛn ka jidi diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na. o diinɛ kunnafoni o de bɛ taa ni an ye an ka marabolo ale ko kan kibaruyaw la olu bɛna walawala Fatumata Jalo fɛ. An bɛ taa Burkina Faso u ka jamana ɲɛmakɔrɔ Thomas Sankara ale min ni a nɔfɛmɔgɔ ma 12 ni olu kɔni fagara kiribon kun dayɛlɛla u koɲɛw ka yaasa ka u kungu na ɲɛɲɛw bɛɛ tɛrɛmɛsɛ ka bɔ ɲɔgɔn na o hukumu kɔnɔna na u ka finitigilakaw ka tribunal mun ni u kun bɛ a ko ɲɛmɔgɔya la n'o bɛ Wagadugu n'o ɲɛma de ye Urbain Médaye ale kɔni y'a yira k'a fɔ février kalo natɔla in tile 6 san 2022 ko jaabiw na bɔ nɛgɛ ɲɛ 10 waati. Union Européenne maaw olu kɔni ye a yira k'a fɔ yaasa olu ka se ka Cameroun jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya marabolo 2 minnu ni olu bɛ jamana wuruduyanfan n'a tilebiyanfan a n'a kɔgɔduyanfan n'a wuruduyanfan ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ wele ko nunzo ka se ka olu dɛmɛ olu mun ni gɛlɛyaw k'u ye olu sɔrɔ san 2016 octobre kalo labanw na fo kumaɲɔgɔnya o de ka se ka sabati maa ninnu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni keleya u bɛ se ka na u ka jamana kɔnɔna na cogo min na ko mankan minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ f'u ka o bila de ko n'o o kɛra Union Européenne maaw kɔni ye a yira k'a fɔ olu bɛ se ka u dɛmɛ u ka jamana kun bɛ cogoya kɔrɔ min na u bɛ se ka na u bolo cogo min na. N'an bɔra yen an bɛ taa Togo Nigeria jamana ɲɛmakɔrɔ Goodluck Jonathan yanni ale ka taa CEDEAO ka ɲɔgɔn ye balalen la Ghana ale jɔra Lomé n'o ye Togo faaba ye marisi kalo tile 24 ani yen jamana ɲɛma Faure Gnassingbé u ye ɲɔgɔn ye a y'a yira k'a fɔ ale takun ye de u ka ɲɔgɔn ye yaasa u bɛ se ka kuma an dafɛ jamana ninnu olu lahaliyaw kan n'o ye CEDEAO jamanaw ye yaasa bɛn ani keleya ni basigi u bɛ se ka na cogo min na jamana ninnu yɛrɛ ka se ka taa ɲɛ kuntala ɲɔgɔn sɔrɔ. An bɛ na CEDEAO ale ka lahaliyaw kan u ye ɲɔgɔn ye balalen mun kɛ Jumadon marisi kalo tile 25 san 2022 o ɲɔgɔn ye balalen kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ waati mun di Mali cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaaw ma u ka cɛmancɛ fanga in kɛ o kɔnɔna na ko o kɔni tɛ bɔ a tɔgɔkɔrɔ n'o ye kalo 16 ye ko wa k'u ɲɛ tɛ foyi la min ni o bɛ se ka fɔ yaasa bɛɛ fanga u ka segin ka na jamana kɔnɔna na wa o de kan ka kɛ cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaaw ka waati fɔ waati min kalataw bɛɛ bɛ se ka labɛn u kɔnɔna na cogo min na. Farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la ka kɛ ni Coupe du Monde Qatar 2022 ye an ka Mali samatasɛgɛw ale ni Tunisie samatasɛgɛw olu kɔni kun kwa dalen no ɲɔgɔn kɔ la kunu ni o kɛra Tunisie samatasɛgɛw olu ka sebaya kɔnɔna na kelen ale ni Kanangolo balontan yɛrɛ kɔni a kɛra stade du 26 mars la ni o kɛra Yirimajɔ MCT Jabarani tɔgɔ la Kajatu Bagayogo ale ni Moribo Sissogo. Coupe du Monde Qatar 2022 sa ale baraji ɲɔgɔn sɔrɔ tali dolantan hukumu kɔnɔ sa an ka samatasɛgɛw olu kun kɛlen no ka Tunisie bisimila ni dolantan yɛrɛ nafa kun ka bon kosɛbɛ o la jamanadenw kɔni u seko n'u damara bɛɛ kɛ wulikajɔ ko ta fanfɛla la ka taa stade du 26 mars fa i b'a fɔ dakɔnɔ ye cogo min na u bɛ se ka senkɔrɔma tintilen kɛ ka ɲɛsin samatasɛgɛw ma o de kun kɔnɔ dolantan bɛ daminɛ dɔrɔn an b'a ye k'a fɔ ko samatasɛgɛw donsogo ka ɲi kosɛbɛ u bɛ bagabagaliw kɛ ka ciliyara occasion sɔrɔ nka u sen tɛ ja jɔda la o baaraw tɛmɛnen sa an bɛna ye k'a fɔ ko baara bɛna gɛlɛya dɔɔni Mohamed Magasuba cɛ dɔ bolo ka d'a kan u bɛna celu dɔ sɔrɔ ka don u yɛrɛ kunna Musa Sisako fɛ o tɛmɛnen kɔ tuguni gɛlɛyaba wɛrɛ bɛ n'u sɔrɔ ka d'a kan Musa Sisako kelen bɛna gɛ carton bilenman na a bɛ taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la n'o jaabi kelen ani Kanangolo ka taa Tunisie kanu na tako filanan baaraw daminɛnen Mohamed Magasuba bɛ yɛlɛmali caman kɛ a ka tɔn kɔnɔna la nka wulikajɔw bɛna kɛ ka bagabaliw kɛ kukura i n'a fɔ tako fɔlɔ wagatiw sa celuyaralaw sen tɛ ja jɔda la dolantan bɛ kuncɛ n'o jaabi kelen ani Kanangolo ka taa Tunisie kanu na dolantan kuncɛlen an sera dolantana dɔ ma u y'u hakilina ta di an ye réel kɛ komi balontan de don an bɛ gagner ɲɔgɔn fɛ an bɛ ci ɲɔgɔn fɛ donc ni kɔni tɛ a wagati ye k'an b'an kunkolo biri donc an kan k'an kunkolo lawuli de vraiment défaite don a kɔni a ka jugu parce que vu terrain tun falen don kojugu supporteriw bɛɛ tout et an b'a f'u ye a ma nɔgɔn mais halisa wa an soutenir an mago b'u ka soutien na et inchallah an bɛ taa Tunisie an bɛ qualifier n'Ala sɔnna. Bon, tout d'abord an bɛ an ka jamanadenw fo vraiment u nana équipe soutenir u ye équipe encourager malgré les difficultés an bɛ Ala barikada quoi donc sisan match aller perdu la comme a fɔ cogo min na an b'an sisan match retour la an bɛ taa gagner pour que ka se ka qualifier balontan ye balontan denmisɛnninw ye balontan an ma bi sɔrɔ a bi don mais kɔni u ye maaw mun ye bɛɛ y'a ye u sera ni tusu ye bon sisan u ka dugawu k'an ye an bɛ taa Tunisie n'Ala sɔnna an bɛ gagner an bɛ qualifier ta coupe du monde inchallah. Olu ka fɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔ fédération malienne de football ɲɛmaaba n'o ye Mamutu Ture Bavi a fana hakilina ta di. An nana ni hakilina min ye an nana ni gagner hakilina de ye mais Ala y'a décidé ka a kɛ tan de an ka battu donc an b'o fana minɛ a b'an tɔɔrɔ mais an b'a minɛ parce que Ala ko don
mais min fɔ maliyɛnw ɲɛna dɔrɔn ani Tunisie ka ballontan o banna an battura sisan il faut que an bɛɛ k'an remobiliser de an ka taa gagner Tunisie u nana an ci yan an fana ka t'u ci Tunisie k'a yira k'a fɔ an ka denmisɛnninw bɛ se ballontan na n bi layidu min di aw ma ni Ala n'a kira sɔnna an bɛ taa Tunisie ni o hakilina de ye ka taa gagner Tunisie k'a to équipe ka qualifier ka taa coupe du monde na pour que an ye nisɔndiya kuma min fɔ k'a fɔ Mali ka taa nin coupe du monde na ni Ala n'a kira sɔnna an b'o baara de boloda. Kɔrɔfɔ kuncɛla ni ministre min ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ ani sifinnakaw ka ko ɲɛnabɔli ma ale ka kɔrɔfɔw ye. A ma kɛ an ka sago ye bi mais n'Ala sɔnna an bɛ taa Tunis dimanche an tɛ taa yen pour que an ka match ballon jouer an bɛ taa yen ka segin ka na ni qualification ye pour que an ka ɲɛ yɛlɛ an ka peuple u k'a dɔn ko baara kɛra foyi ma tiɲɛ fɔlɔ n b'a ɲini bɛɛ fɛ u ka sabali u ka to u ka équipe kɔrɔ u kana dimi parce que u tɛ foyi ɲɛ il faut qu'an ka to an ka équipe kɔrɔ an ka dɛmɛ an ka supporter inchallah mardi ni heure la n b'a ɲini Ala fɛ an ka ni heure ka sɔrɔ an seginna ka na mercredi Bamako ani qualification ka di an ka jamana ma. Nin jaabi kɔni kɛra jigilatigɛba ye Mohamed Magasiba n'a ka cɛdenw fɛ u yɛrɛ jabala la nka komi nin kun ye taali dolantan ye an b'a jigiya k'a fɔ ko kɔsegin dolantan n'o boliyalen ka bila Tunisikaw fɛ yen u n'u seko n'u damayira bɛɛ kɛ cogo min na ka qualification sɔrɔ n'o bɛ kɛ sababu ye an ka jamana sɛmɛ ye siɲɛ fɔlɔ a ka histoire kɔnɔna na phase finale kɛnɛ coupe du monde ko ta fanfɛla la. M7 Jabarani filɛbaw ale ni radio emergency lamɛnbaw ni farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni o de bɛ d'anw sigi an ka bisui n'a kunnafonidiw la aw bɛ se ka ni kunnafoni kelen ninnu sɔrɔ an ka compte Facebook ale ni an ka compte YouTube bɛɛ lajɛlen sanfɛ.